Balma Annakuma, très urgent. Balma bien jeudi 4 décembre 2025. Amboraka information tellement d'osro. Ko citerni keme saba. Ko dona Bamako kono. Ko citerni biworo ko dona mokti. Malien a semaine flower ramène à Kalamalien Bella Djelin Kalame. Selon mes informations, plus de 300 camions de citernes chargés d'hydrocarbures sont entrés à Bamako dans les dernières 24 heures. La ville de Mokti a reçu ce soir 60 camions de citernes, lesquels ont échappé à une embuscade entre San et Sévaré. Tous sauvés et à la destination. Source Isiaka Tamboura. Voilà. Donc, oui, Kelengi. Voilà. Oui, Kelengi. Flana Framouye Tuguni. Une information Flana Misro. Comme Moktita. Ah, Malian Jama Bora Mokti de. Ango Fana vidéo la jet. Voilà. Abela jele ya isanno. Anye carburant chama soro. Al ni ko citerni keme o duru ube keme woro do na nebe dala bi. Ni mu ye tien, nebe bongo ye tien, ni mu ye ngalo neba fongo ye ngalo yi. Neta o drondi. Citerni do na tien du. Citerni chama ba do na tien du. Citerni bi ora tara mokti tien du. Citerni keme saban ko do na mamako tien du. Maintenant mena mu fo Malien nyana citerni do na choko jume yani nganda do la nyam photo de dobe katane photo glo ah segu tongara citerni do na kane kungolo glo ina fo citerni do ni manini halala de ibe ki faso fe mama ta faso fe halala te mama ta faso fe horonte bonne wurutan de ne halala de ni vous vous trompez wallahi billahi vous vous trompez membe na barada u kambi sisa citerni do na choko jume Chamanto donne, n'est-ce pas? Citerni chamandona. Citerni keme sabaninko. Hali gogo keme durune bedala parce que doro bisekana. Doro fana besara la kana. Négociation kura de kera. Asimi goitani jatka wale mogodi négociation were ketuguni. Malion. O négociation min kera mena ndado la mena o kala folango la men nyon fe folo. Voilà. Kera depuis chaîne banu aba ketule. Assalamu alaikum groupe Guinée International. Ambe awfo kautanu kawali madon. Foli kelen ko nouvelle origine Mali journali Mali la mamunta don OK. Malien ko respect be aka. Comment folen fle. Nimora le 2 décembre. Ako négociation mun kera toro isuni Mali autorité fait. Citerni ko carburant citerni kanajini. Ko otono sorola otono yira est-ce que mogo bi kuma fo akun fe wa bon ne parce que mogo do be out information la me ko mun be kema awka jamana kona awta la me awta réseaux sociaux ka mun bi profangadu ke abu ulu de sidi alors voilà nouvelle origine Mali kono a respecté dendo ulu fle ulu ka kuma kandido voilà et donc ko ha ko tiente aw dalentala ta bon aw ka droit de do mais en bas donc négociation kera depuis chaîne banu numbe din chaîne banu numbe o kuma fo chien fola utara toro lishu ye mo libre kuma mun fo de ko ndu odeka alors na ni mo na naka kuma dron na mata anga jimi sira fe dron amba fo no tiete afle donc kuma bana boni de kera ni mena agli jigim ko abado ka ibe ka to fangara ni système kumbe ke quoi wa foko Mali armée duna Kidal ou be Mali drapeau be photo ira Kidal wallahi Malien do be dala nen do kumbe kala ne bora ka fotoro segu tungara faso de njugu de segu tungara anga drapeau fle ebe mune no fe e se ko tire soro bo asimi be ka asimi ibe ka de re di quoi ibe ka lagare ndi asimi guita asimi fana be ko technique de ke abeta négocier ni mo nunu ni kana ni citerni
kakina fo tout va bien siterni keme saba aya me ko siterni kelen jenna aya me ko marfa chira kelena aya ni ngali kedro incident kele make ou ben galonte ke dron la billahi tallahi négociation de kera bo anga kele ka nga nunu boy ni négociation nunu me nunu to renforcer di parce que war de be ka di nunu ma billahi uni yada gali ni Amadou Koufal zena négociation mali war yere de fana di jatike wale mo ma bo kalama awa crise ma bande na be taka biton taka essence chama maraw fa ayake crise mal damine folo ne tate ko ne be ka mo jatike parce que dobe asimi kanu la dobe mo kanu mo batul la mais maintenant ndado asimi be ka ibe ka système de ke ka négociation ke wala ça aller ka lafia quoi bon négociation était à ban négociation abina fo bana be la yale ka ta fura ni bana la ebe ta kalmane ta bana ka noya ibe bana fura de ke bana fura te dora be marfa de ta ka ta nunu kele tangi mo ke be négociation na te ban ibu ku to renforcer du ah nous la benzina obe ko danga garange mamunda bagulu ka mena détail to la donc malé on inde tien la o de différence be nene awche transition ngene di ne be transition fantasimi de fait o transition te asimi fana kuma de bana kuy asimi mo gonu munu me moko ko kala munu me wal samara doni wal gulugi dona a chamambe me sigaka a chamambe munu me ka ne photo bla a chamambe ma fo nga bede a chamambe depuis woro ma bo ba no fe ne be ka mali defend nyama de te ka faso fe nyama de o de ta faso fe halala dembe ka faso fe awane halala dendi ne woro tan dendi ne horon dendi billahi tallahi woro na fere ne odi ne woro tan dendi de te sogolo ndende non ne be nga position de ka ne de te tuko mo ko ngalunka ne de kontasi mi soutenir ngalunka ni kuma kele forane ma en 2012 Francis n'allait 2012-2013 mbetla ka video ira law ou ko ne ma kone faso de njugu de ko parce que kone ko Francis mai o ka tro malien bebe ka tekere fo o video flene de ne be fefo ne ba be prévu de ira la aya video la je Bamako en bleu blanc rouge pour accueillir François Hollande. Les Maliens ont sorti les drapeaux français, les photos du président soigneusement encadrées et surtout des sourires à la hauteur du soulagement général. Il est venu nous sauver, on est content. C'est à cause de ça, j'ai mis la peinture. Nindone ni moko chama kella malla. Mali on de bora ka François Hollande togoda ka Francis président togoda au dos. C'est-à-dire on dit que le nègre e kata confus ni dengolon deunta ko ke ko ka au soutenir. Olu be mu bu kungolo kono. Depuis on de asimi ken numéro 1 Afrique be. Ne ben disi goshino yi. Ta onto asimi de ko numéro 1. Afrique be anyo président koute mais bi débat asimi gota bla. Capitaine Temenara, général Chani Terra, akera fade una sena samaradi. Awa debe boka bene kungolo bla konete faso fe. E se a kungolo dafalindo. Fo bene kungolo bla ko segu tungara mais ne somo be malla ne bala de ko ka mali soro. Ne somo de ne de ko ne be kodu. Domina Mali armée perdra Kidal en 2014. Ne segu tungara bla nga pasi sans fait. Abulo ko ne ali tero ka kumaka kanga armée fenge. Oni tero ni fenga kumeka kuma Francis armée de mogodo kumeka kuma ngone segu tungara de boranai ne munga maliko lo bise kakala ngo asimi go taka coup d'état ne de folo ya annonci ne de folo boraka fo ka asimi soutenir ka coup d'état la ngo bu jama ka tabuli barla o do akumbe rojume aw barka tanen deunde be boka be ne kungulu ra ko ne faso de njugui fa ni warawa sara ko ni warawa sara zozanu bu klonga kukala la ko parce que ma fagone ne be jamana kuna o de be nandi aw fagone de modelu ya ka daso fo moko ma munga maliko law jumege aw ma ke aw so moko ma ke ne ta be prévu be rezoka ko leta fla fe kara ne segu tungara de folo ya be annoncer kanga vible la risque la aw kumbe woro jume odu ka boko abala France ngone segu tungara de folo ya fo Mali be réseaux sociaux ka France video mi rawla ni kara do mena ne malien chama bla radio wana ndo ni ndo ne ni video mi rawla tanto voilà. À Tombouctou, quelques heures auparavant, même accueil en libérateur. Spontané et pas toujours très protocolaire. Un joyeux désordre. Ne François Hollande de Mali be ka kasha no fe. Nindo ne kashiradi. Nendo kela billahi do gone makoni marfa kumbali bulu kale kumbe ko do kenela. Misri kono. Ne a viro dro ne ngon manandeme. Où est kele? C'est les nègres quoi. Ni be nègre défend. On appelle les nègres un nègre de quoi.
confin dendo de be sagaw ali wulu be réfléchir ka tema do kan e de bi yere faga o be klaki deux jours au lendemain ne ba fi ki e faso de njugu aw chama be bi ka bo bi ka France neni aw de kume ka tegere fo France fo kunu aw de aw nyeyele ka dibi ba o nyala ka ira la ko France de mai aw da keleke ne segutu ngora ben le cerveau non aw de kelenke ani M5 ni yere aw be de jara ka ni kelenke nyukon fe. Voilà la vérité. Mais bi, mounou ya keleke aw do denkereka. Aw de kume France défend. Aw jume be mounou adam nenna. Hala u moke o madame nenga. A chama be to wu jonde u ne du. Aw de be bobi gane photo bla ko ne ko essence nana. Ne be ga yele kuma ina de ma be ga yele ko. Ko essence nana safana minan tira wuluga mula wulubi ko ladi. Domina tuguni Ibeka Borako armée reconstituée. Mais nani épisode de Malien Beka Dobi, c'est que tu m'auras joint. Mais halala, comment des fois halala de on débat femme. Nebe comment pepe bobona be prévoudi. La première marche contre la France, on a que États-Unis. Mais c'est que comment nika. La première marche contre la France, nebo photo boko ira samno. Ka marche que France contre là, on de follow que États-Unis à photo flâner. La première marche contre la France, on a organisé. Oga soro moko malla, on de folobora Amérique konoko a ba la France fo oni dala. Nindo nene ne menado bella il faut ka bana blanna. Nesi ambora nesi ni sandi de koroka boko France mai. O photo fleur, au kumboro jime odu. Au kumboro jime odu. Aga soro hala do babuluku. Ninkera be santan durubo. Oga soro ala o chama ba mabuluku. Au debi joka bi ka be devonema. Parce que Mogolangolo ni jamana kalfa Mogolangolo na amena na Mogolangolo nyogo de quoi. Billahi tallahi. On de kelenke. Oui kelenge folo. Ni imagi flene we. Nebe fe nebe na prévu. Coup d'état mun kera asimi go taka coup d'état ne de folo asimi toko bonda au benya. Ne de folo sur asimi nu ira réseaux sociaux ka au benya. Banda ou gento ne de folo boraka fongo banda ou gena. A viro be master tika pagi safe. Ado yene neninda neka. Aeta master tika pagi safe. Ne ya fo domingo banda ou minena ngo asimi go tan ne coup d'état ke banda ou la. Ugo kone galon teke. Aeta a commentaire ben neni. Commentaire 1000 commentaires ou be kanen neni kone galon teke la di. Émotion de nounou. Conflit de nounou. Te foy don. O ka o saga den kalo ne tlana kasiki kana kono ko segu kika kuma etien. Ne be alo mea. Wulu mamsani awi. Billahi wuluna juroku kafsani nui. Ils sont comme des chiens. Ne tout fait, n'te fait mon regard à fond dans tien fana sigirama parce que wulula ma de be réseau kan quoi. Je ne vous aime pas, je vous déteste. Ni denkolon den d'Afrique bla retard là. C'est des chiens. Je m'excuse mais c'est la vérité. Parce que ko in bora akara baganya de quoi. Ebi refaka ga jamai. Ika jamanai. Mogolongolon dendo be bodoro kanada ki ikina foye faso de njugudi ne sacrifice mi ke jama ne de folo bora ko fangai ne de folo bora ka fongo ay bo tagali mi kera boulevard la asimi ko taka kureta do uye ne de wole adu uye virement do wole malla ko virement do ka bo ko ka foko ko kureta kera chama iba uye ne se ko tungara de wole ne bora ka risque ta do go kureta kera fena ado Abdou Jange écrit que ko tiente ne bora ka video ka be ne video min ke ibeka gendo akacha video tanye ne de Maliki Diaw photo irango le nouvel homme fort du Mali a bébé tout est là ne de nous soutenir ne de follow soutenir ne soutenir mun dani nuka ata dauka ne o blade out guru ko kara fado na sina samarai biaw de baw joko siterne do ka bene kungulo ira a de betane kungulo ira kataka tero kungulo ira ata digiran na ko ne be ka réalité de fo mo ko nyana ko halala den yere wolo den ba do ne be Mali fe nyama den tse gado bilambe halala kala la no ri fo yana ne kale kan fana do ne nye kale kan de do nye halala kale de ke ni mama be ka Mali janfa ni halala den do ala ka tachi mama be ka Mali janfa dogola ni ne segu tukara ni tero be ka kuma dogola ou be ne mo be ka kuma dogola ko ka faso janfa ala ka ne yere bia janfa kono ngo halala den de bo me ka do ko ni halala kuma de nyama den tse ko men. Non. Nyama den se ka halala kuma me. C'est la pire vérité que je vous dis. Nete sokolon dende, ne halala dendi. Nete kuma ka jamu goyi, nete kuma fana ko mo kala me, nete view ni na, nete j'aime ni na, nete partage na. Ne be tien pamparan pande fo. Ne a fo do ngo franchimai. U gelu wuli ga lanna. U ene neni ka jia ko be daneka. O tien ma sigine ma. Mo tien sikira. Ibeka fana na domina. Ibeka ko Mali armée dona kidale ngo tien tala.
Soumaïla Cissé alaka hinala Soumaïla Cissé de bora ko armée utara ko armée reconstituée kata erebelu ta ko ke Mali armée ka nyamogoyi ngo awni belle cerveau nundo keleke ani Soumaïla Cissé ani Shogel Maïga nundo ngo keleke ibekala ibeka kunya ala ka Mali armée de black attack kilale ka Mali armée nyamogo ko ke emenela mogo ye ko ke erebelu ye ko erebelu de be Mali généraux coiffé non keleka aw kumbero jumen do saraka denunu aw kumbero jumen do o be prevu flani Soumaïla Cissé abla domina awa ne be Soumaïla Cissé fude ado anya fo ani Umar Marko nunu Soumaïla nunu ni Shogel Maïga on de wula ka ibeka joshi kosobe munu kume ibeka do ko odo ko ide o défend o dengolon denkelon de be kanabi ko oli e faso de nyuma mbi kan ke faso de njugui parce que halala kele mboro halala ko law kele mboro halala ko me ka tie blende fanya na be kuma fefe bo be prevu be me fo o fana prevu bo ko ira ola ay Soumaïla Cissé kuma kana me ibeka e o kuma ka Mali armée mogo de black attack kidali ko ka Mali nord nyamogo a armée reconstituée ka tak gawo Tombouctou Kidal ko sorasi nyamogo fefe be ko ka beke rebelu yi on do keleke o don ibekala ko armée reconstituée ma nyamogo beke rebelu de mena ayira munun te Mali histoire do munun nana do transition gono tangini dengala nindo aw chama kunta kalama mu me Mali kono Mali de kunta to do jiwo de fait on de Mali sauvé on a en façon sauvé la jere ibeka domina ibeka décision to ko armée reconstituée comme Mali armée fefe be gawo Tombouctou Kidal koko nyamogo beke rebelu yodo Soumaïla Cissé bora kuma fa angola me armée min tarakida ko armée min tarakida ni a classe ko ya classe ba ni armée folo anga armée re ko kele armée folo mi ya ni ga armée flana ko rebelu ga flana o rebelu ga boy sabana ko rebelu min fara la armée ga sabana o rebelu min fara la armée ga donc sabade tara yo ko ma sabade fara la yo ga armée be bo ga o ga takida ko armée be bo ga o ga takida ministre bu encadré ko ministre de bu encadré français be avion bo ga bu sans français be avion bo bu sans la kana bu ga sekida la kana bu bu sekida to ko nyoso sense ko ga sa après la de o armée ga sera ki o ya o sera o datule me ko de bu sera o datule me e ko tromper der ko ambe ga no agressé voilà Soumaïla Cissé fleka fo ko nyogon tromper de do anga kuma to la me ko ala jejere la se ga mo ko nege ni ta fa mo me ko abi se mo nege ma mi ta fa ka ba ta ro ye mo ko de bu dara e mo ne be nu e be mage ko wa kula si ko ko anu kula si armée ko kulu be ta nu ga mo ga do ye kidal ko armée ko de ga mo do kidal ka ka mo ne ko armée te se ko ka ga na se ko ga o ka mi be ko ga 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 kuma nya ba voilà aye Soumaïla Cissé kuma ka me Soumaïla Cissé ni aye Soumaïla Cissé fagara de a soro ni kuma de Soumaïla Cissé ko de ko ibeka be ka Malien tromper ibeka de alamine su korofolte de u bebe tiens so me galo so be ka tiene munu me ka fo disu ko so ibeka ko nete kuma law en réalité chama be ko ibeka de anga armée la don kidali ko erebelu be ka nga armée nyamogo o don Abdou Niang nunu de kumeka ibeka soutenir o do la o do munu kumeka ibeka soutenir o do bebe uma sa o be balo limbe a on e keleke ngoteke ngon galo ni du ngon armée reconstitution ngon galo ni du a on a keleke ka video ke ka Malien bella convaincu sans jolambe kela sans jolambe ka video ke de pas au do ma depuis de pas be kushuto na be video ke la a o de be bobi kana a si réseaux sociaux kan ka bene kungolo ira kono ko ne faso de njugudi ayo yere diga naka soro ay halala de yere billahi halala den ta fo ko ne faso de njugui billahi woro tan de o ta fo ko ne faso de njugui akuma ma digine la parce que o ta do ne aw ira mo la aw den qualité munu asimi ko ta tara négociation de ke avec Amadou Koufa et Yada Gali ou une négociation de ke ne négociation kuma info négociation kuma mu ne kara négociation karola anga jango fana la me no de fois bela jelna mo te bloku yande ou une négociation ke mu ne kara négociation konana ango fana me assalamu alaikum groupe Guinée Dogo international ambe aw fo kawtanu ka walima don
foli kɛlen kɔ nouvelle origine Mali journaliste Mali la maa mun t'a dɔn o tɛ yen maliyɛnw ka respect bɛ a kan kuma fɔlen filɛ nin bɔra le 2 décembre a ko négociation mun kɛra terroriste ni Mali autorité fɛ citerne ko in carburant citerne kana jini ko o tɔnɔ sɔrɔla o tɔnɔ yira est-ce que mɔgɔ bi kuma fɔ a kun fɛ wa bon ne parce que mɔgɔ dɔw bɛ aw tɛ information lamɛn ko mun bɛ tɛmɛ aw ka jamana kɔnɔ aw t'a lamɛn aw t'a ye réseaux sociaux kan minnu bɛ propagandiw kɛ aw bɛ olu de suivi alors voilà nouvelle origine Mali kɔnɔ a respectelen don olu filɛ olu ka kumakan de don dɔw ko ko tiɲɛ tɛ aw dalen t'a la bon aw ka droit de don mais anw b'a dɔn négociation kɛra depuis chaîne ba ninnu bɛɛ din chaîne ba ninnu bɛɛ ye o kuma fɔ siɲɛ fɔlɔ u taara terroriste ye mɔgɔ libre kuma mun fɔ dɛ ko in bɛ o de kan alors mais ni mɔgɔ nana ka kuma dɔrɔn n'a ma taa an ka jimi sira fɛ dɔrɔn an b'a fɔ n'o tiɲɛ tɛ a filɛ donc kuma ma ban wa ma banna maliko bɛ tan de sadu bɛ mɔgɔ ko de la quoi n bɛ Asimi ko la ni t'a Asimi Goïta fɛ ne t'i fɛ o y'o de kɛ IBK ko fana la caman ye ne dɔgɔya IBK nɔfɛ an ka so armée bɛ don Kidali don min na ne ko n ko walahi n ka armée ma don Kidali caman ye ne dɔgɔya ko ne fasoden jugu di non minnu conflit ninnu wa ne t'aw pardonner dɛ maa si kana na ne ma ko n ka i ka tiɲɛ sigiri ma ko n kun bɛ k'i kɛ tiɲɛ ni sira ma n bɛ geli kari n t'aw fɛ n t'aw ka ko la aw de Afrique la sigi kɔfɛ ou wululama de don ala ko c'est moi kɛlɛ c'est à dire que ils sont comme des chiens sur les réseaux quoi c'est à dire que ou wululama de don ko ta ne kolokuru firi dɔrɔn dɔw b'a ta je vous déteste n t'aw fɛ walayi je vais être très honnête c'est à dire ignorant den fɛ jɛ man ɲi quoi bilahi talahi olu de Afrique la sigi kɔfɛ olu de Patrice Lumumba faga c'est à dire i b'i yɛrɛ faga i ka jamana ye su ko dugujɛ dɔrɔn o bɛ nkalon tigɛ ka nɔrɔ la k'i ye fasoden jugu ye parce que mɔgɔ min ka di olu ye o man di e ye dawa n tɛ Asimi fɛ point barre Asimi ye fasoden jugu de ni n kɔrɔnɛ cɛ ne danga don ne halala kuma ne Asimi bɛ ka Mali jɔ tiɲɛ kan ala ka Asimi ka kalo yelen bɔ ala ka Asimi kɛ kalo yelen ne Asimi bɛ ka Mali jɔ tiɲɛ kan ala ka Asimi kɛ kalo yelen maa ma tɛ Asimi fɛ ala k'o bɛɛ malo Asimi ne Asimi bɛ tiɲɛ de kan halala kuma fila bɛ tɛmɛ o kan munna aw t'o yɔrɔnin tigɛ k'o bila aw ka page sanfɛ ne Asimi bɛ tiɲɛ de kan ala ka Asimi kɛ kalo yelen ye maa ma tɛ Asimi fɛ ala k'a bɛɛ malo n'a bɛ tiɲɛ kan dɛ mais n'a bɛ nkalon kan ala k'a malo a malo cogo ka jugu ka tɛmɛ Kadafi ta kan kuma banna halala kuma fila bɛ tɛmɛ nin kan n'an bɛ kuma halala kuma de kan u tɛ sɔn k'u kale dɛ u si t'a fɔ k'ala ka Mali jugu malo u b'a fɔ k'ala ka i b'a dɔn ko nin ye inconscient denw ye mun na u t'a fɔ k'ala ka Mali jugu malo o bɛɛ bɛ taga ko Asimi jugu bilahi ko u b'a yi ta Asimi n'a ye halala den de a ye wuli a k'aw kale a ka kuranɛ ta k'aw kale maa ye Mali den jugu ye aw fɛn fɛn n'aw ye halala den de a k'aw kala ka halala a ka danga don bali vidéomani bɛn b'o défi la sa o bɛɛ kan maa ye maliden jugu ye k'a ta Asimi kana bila anw vidéomani na maa bɛ ka Mali ko kɛlɛ kɛ a yɛrɛ ka intérêt de la ko parce que ale bɛ nin nɔfɛ nin ma d'ale ma bilahi maa b'a la ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ maa bɛ vidéo kɛ la k'a yɛrɛ ka intérêt de kosɔn a ye wula ko danga dun saraka den ninnu u t'a kɛ ils n'osent pas le faire parce qu'ils sont indignes a ye bɔ a ka duwawu don yan'a ka taa mɔgɔw photo ta ka gulɔ a ye bɔ a ka kuma kɛ a ye bɔ a ka danga don maa bɛ Mali contre la wallahi n'a y'a danga don ne b'a bila n ka page sanfɛ a vidéomani fɛn fɛn mana bɔ ka Mali juguw danga aw fɛn fɛn mana bɔ ka Mali juguw danga a kɛra Bubu Mabele a kɛra Gandi o n'aw fɛn fɛn bɔra maa bɛ ka Mali ko kɛ ngalon kan n'a y'a bɔra ka vidéo kɛ ka danga don k'ala ka tigi ta tiɲɛ ne ma vidéo partager kɔrɔ n tɛ halaladen ye ne jɛlɛba ko ne jɛlɛ passe ne bɛ ka Mali ko kɛ tiɲɛ de kan o de kosɔn ne bɛ tiɲɛ fɔ ne défi lancé ni vidéomani min dalema la k'i ye halala di bɔ i ka vidéo kɛ i ka Mali juguw danga ne b'a vidéo bila n ka page sanfɛ maa bɛ Mali juguya la bɔ i ka danga ne b'a ni ma vidéo bila kɔrɔ n tɛ halala ye voilà c'est tout ne ka kuma in dɔrɔn de aw ne tɛ kelen ye o de y'a to aw bɛɛ bɛ jɛn na aw tɛ sɛnɛ la en bon entendeur salut ngalon tɛ jamana si jɔ a bɛ ngalon tɛgɛ de la citerne fɛn fɛn bɛ ka don a bɛɛ négociera de i bɛ ka fana mo technique de kɛ yan ko armée reconstituée i bɛ ka den yɛrɛ de Asimi Goïta bilahi talahi tugu bari a bɛ ko de kɛ a bɛɛ bloku crise banna crise mal daminɛ fɔlɔ
ne bo mun fo ko ne mai ne ko domina ngo kidali ngama kidali soro ko ne fisiri wale de ko ne te franci fait amad la ya fa del ne fait ambe ayane ka video koro be garra bet la ya fa del ne fait parce que ne bet la kan daji to be kungulo chamachela men karu sheka to be abe kun chamachela na ma ka fuma pu parce que wallahi te horoni tanyina denunu donc malien mbora ka ni video de girawla malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warchi no wala abe Sendwave application télécharger na Sendwave application télécharger abene ka corpor ngodo urgent dro 10 euro be na ya retay o ko fa baka bank information bela jele do aw somo be malla Sénégal korbar Cameroun abol ka orange numéro ta no to kombe 40 ka na warchi mo ba so orange man la sur place warchi go fala to dro me klestra warchi go flana sabana bada 1,99 c'est 2 euros keme fla dro o de kundo akabe ciao. Voilà, photo flânée, 5 photo flânée, télécharger dans le corps pour moi urgent. Au de kundo akambe ciao.